Ambalma Sherifla Jabrani Flebo, Malikono ani Malikoka, Ambe Aufu, ka walenymadon foli ko tako nyeshi auma. Ka wala done ka foko ni auka jemukan kene sigili. Jemukan mi ni amba wole ko chiwara, nabe senekelaw, bagamaralaw, monikelaw, jiriturlaw. Abe wole blani bele jelema. Ka sababu ke jawara mumbula jamana konnana. O kadara kono, bi, ansira dugumina, jomantene, alebe Sikasso marala. Sikasso marala, nansira jomantene, abe hankli jigi mamina, oye Mamadou Traoré. Mamadou Traoré, ni bela jelimba don, toko mina, oye Kenedugu. Mamadou Traoré ko bela jelimba fama ko Kenedugu. Amba leka foro kono bi, sokmadaina. Mamadou Traoré, jiri foro batigi don, amba ka jiri foro kono. Yakli be jiri fasugu fenfena, a bela jele dobe Mamadou Traoré ka foro konnana nga ko kuma kan kuma tigere da ko tigere da kono bamanon ko men da men tigile ani Mamadou Traoré anabina masala jiri turu jiri sene nafa jumen bala jamana kono wa Mamadou Traoré aduna jiri bara la wakati jumen ay gele jumen soro ala ani ay nafa jumen soro ala nunu na ke nyiningaluye obena munu jabi soro bi jemukan konnana no ye chiware ka bo jomantene Mamadou Traoré ni bela jelimba wole ko Kenedugu o ka foro konnana Mamadou Traoré assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Parce que ne ko jumatene flade fulona jumatene be o ka julo marala mais jumatene ni ale be Sikasso cercle kono ani Sikasso che kilotan kilomètre tando yiri bara e adamne wakati jume. Bon, ne yiri bara damine amena parce que ne yiri bara damine depuis 1980. Ya yiri turu damine wala. Bon, akla mi ne blala parce que bara e fin do de ni yalala ali ma fin sur be akli soro. Parce que yiri mi ya to ne re yiri kanu ne jamana munu yala o da to ne yiri kanu. Parce que yan ne kan damine ne kumbe moli bolo de ke ne san sabake prandiala ka moli boli 100 mois ani shiki ne Côte d'Ivoire ke ne Ghana ke ne Togo ke ne Benin ke ne Burkina ke ne Niger ke ya farfin jamana woro nyewde ke me moli bolo katay maintenant na soro ba on feme yo yir hodi ni Côte d'Ivoire ta misalla anga dimson be boya kata traité fin ke Côte d'Ivoire ne mi mata café barala o ta ka ko barala donc on ya jati mina ne tara jamana mina ne bo yirdo bo kana laje kana o SNR fia o ni ayene na nyuke peut-être luna tawle ba sor ne bena dese ne se jamana no na o me abeke sa o ne be jamana yiru soro nyer koro kele aya ne ya jati mina mo kungo be ka ban ne ma da yiri dunta droma nye kungo ne rega du kolemi ne fa du kolmi biya ne fana ne kume molbol dabla kana nyeshima parce que ne yormunu yala nyaye fonga segdu kolma yiru ba on fe ay ba soro de umbe na wolo yirdo be a ni na a yirdo to fo ko fe mo tina na do o de kama ne ma da yirdu tama yir fin vembe anga la dala yiruye abedo ne fe yalo yere nye bala ni touchini yere kono ye ni Côte d'Ivoire yere te ni mo mentara Côte d'Ivoire e bisika ni touchini yoye ani masi ba soro ma fo atir me akado parce que munane e mun jatimine andronte d'enfin si ça na tout ni betie ka ke foro ye fenyana mo mun ba kono olu bena kedi bon andronte ala d'enfin o de kama nya ete ka nun lakanda halinte domina ko fe mo ba do ka fo a jani yiri fana tuye anga yiri tui
o de ne do yiri ne hakilila do yiri ko in ma. Mamadou Traoré y'a yira k'a fɔ i ye jamana caman kɛ i tun ye mobili bolila ye i ye mobili boli de bila k'i n'i sigi k'i ɲɛsin yiri baara de ma kun jumɛn y'i bila o la. Bon kun min ye ne bila a la parce que ne bɛ mɔbili boli mɔbili ye faratifɛn de ye n'i ye choc kɛ n'a ye n'i ma sa a bɛ fiɲɛ bila i la est ce que n'a ye fiɲɛ bila n na ka sɔrɔ ne salon ma se n bɛna balo cogo di n'o fana ma kɛ ni nana dɛsɛ n bɛna fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ ne hakilila sɛnɛkɛla ka pension ye sɛnɛ de yiri de ne bɛ se k'a fɔ sɛnɛkɛla ka pension ye yiri de ni dɛsɛra hali ni sara yiri b'a ka baara kɛ parce que sɛnɛ ne yɛrɛ nana sɛnɛ jate minɛ k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la sɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ taa ɲɛ mais yanni an ka don kuma tɔ kɔnɔna na n bɛ foli di an ka sɛnɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ma parce que sɛnɛ bi ni mɔgɔ ma e bilasira se ka sɛnɛ kɛ ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na n b'an ka osoforo fo k'aw waleɲuman dɔn hali médaille min filɛ ne la nin ye ne y'a sɔrɔ yirituru de la n y'a sɔrɔ yirituru la médaille nin n ye nin sɔrɔ yirituru de la n y'a sɔrɔ a san 3 le ye ɲinan ye a kɔni a bɛ se ka taa o yɔrɔ la komi ne yɛrɛ ma a dati filɛ a papier bɛ n bolo bon maintenant n bɛ osoforo fo ne nana to o la dera mɔgɔw nana ne lakodɔn olu nana ka na baro kɛ ne ye a ko sɛnɛkɛla ye man kan i ka sɛnɛ da fɛn kelen ma i bɛ suma fara i bolo dara parce que jamana ka laɲini k'a fɔ dun ka fa ka sabati ala y'a kɛ ne fana y'o daminɛ ala barika la n y'o dɔ kɛ o la n ye tɔgɔ sɔrɔ o la donc n bɛ fɛn caman sɛnɛ n bɛ kaba sɛnɛ n bɛ malo sɛnɛ n bɛ bagan balo n bɛ jɛgɛ mara i y'a faamu o la ni baara de m'o cogo la ne de b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na o de ye ka se ka yiri kungo lakana ne kɔni ka baara taabolo ye kungo lakana ne ni ka yiri turu ye yala o yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ min bɛ ne bolo yan ne ye yiri min turu ani ne ye min lakana a bonya bɛ ɲɔgɔn bɔ. An ɲɛ b'a la an b'i ka yiri foro kɔnɔ yiri fasugu caman bɛ yan yiri y'a yira k'a fɔ yiri duntaw bɛ yan yiri minnu tɛ dun minnu bɛ kungo lakana minnu bɛ kɛ sababu ye ka sanji yɛrɛ kana o yiri foro o yiri tubaw bɛ yan sisan an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru bɛ yan mangoro bɛ yan ani ten bɛ yan bon an b'a fɛ k'i da don yiri hakɛ min b'i ka foro kɔnɔ yiri fasugu minnu b'i ka foro kɔnɔ i k'i da don la ka dɔ fɔ an ɲɛna o la. mangoro bɛ yan lemuru bɛ yan nten bɛ yan kangalaba bɛ yan nkanifin bɛ yan u b'a fɔ o ma ko bambu de Chine yala e yɛrɛ y'o ye olu bɛ yan ani bagani bɛ yan purgɛri u bɛ yan olu bɛɛ kɔni dɔ bɛ yan sɔmɔ bɛ yan. e bɛ nafa jumɛn sɔrɔ nin yiri kelen kelenna la i bɛ nin bɛɛ lajɛlen i bɛ nafa sɔrɔ nin bɛɛ la wa. parce que yiriko ye traite ko de ye parce que ne tɛ sara ta bon i b'a sɔrɔ ni mangoro traite sera bon ne bɛ dɔ sɔrɔ o la o ye ne ka sara ye ni ninnu kaba fana sera n bɛ se ka dɔ sɔrɔ o la n bɛ se ka o fɛngɛ kɛ par exemple purgɛri fana n'ale sera n bɛ dɔ sɔrɔ o la ni sɔmɔ sera n bɛ dɔ sɔrɔ o la pour que n'i y'a bɛɛ dɔ kɛ i bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la bon yiri fana bɛ yan yiri min yɛrɛ filɛ hali ka yiri yɛrɛ ka so yɛrɛ gan ne tɛ yiri san ka n ka tɔli gan ne mago bɛ yiri la ne bɛ n bɛ n ka mansin wele a bɛ yiri ci a bɛ ka n ka so gan. I y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye CMDT mɔgɔw olu bɛna yiri san i bolo yan u bɛna yiri fasugu jumɛn de san yan wa e ka yiri ninnu yala i bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛw fana na wa. bon ne ka yiri nin a tɛ taa jamana wɛrɛ la parce que ne ye yiri min sɛnɛ hectare ni milina bon yalo ni bali nana se yɔrɔ dɔrɔn u bɛ yiri da dugu ma ka sɔrɔ ka bali da kan pour que ji kana fɛngɛ bon ne kɔni CMDT mɔgɔw bɛ dɔ san ne bolo k'aw da vraiment n bɛ dɔɔnin sɔrɔ o la quoi awɔ o ye o nafa ye ani ne yɛrɛ mago mana jɔ a la n bɛ se ka kɛ mago ye ni mɔgɔ wɛrɛ mako jɔ la k'a kɛ e tɛ ye n bɛ se ka dɔ feere a ma. kungo kɔnɔna min ni a filɛ nin ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ jiri fasugu bɛɛ b'a kɔnɔna na yalwa hectare hakɛ jumɛn don ani yiri i kɛlen bɛ ka yiri fasugu jumɛn kɛrɛnkɛrɛn a kɔnɔna na minnu tɛ dun n'a bɛ kungo kɔnɔna la ka na. yalo e yɛrɛ ɲɛ bɛ yiri ninnu na kungo kɔnɔ yiri fɛn fɛn bɛ yen kungo kɔnɔ n'a bɛ fɔ kungo kɔnɔ yiri a bɛɛ dɔ bɛ yan k'a ta jala la ka na lɛnkɛ la ka na fɛn a yiri ninnu dɔw bɛ yen bon ne tɛ se ka olu dɔw tɔgɔ ma ye sɛnɛfɔ ye se ka olu bɛɛ tɔgɔ dɔw sɛnɛfɔ kan na
bon fura yɛrɛ ne min lakana lɔgɔ tɛ ɲin'a la furaburu tɛ tigɛ la ni sogow ni fɛn ɲɛnamaniw wɛrɛw bɛ balo la ka taa sogow la ka na saw la ka taa fɛn ɲɛnama caman bɛ yen n kɔni y'a dabɔ ka se ka nɛɛma sɔrɔ ne yɛrɛ ka si bon kɔnɔ ntuganu bɛ don ka fan da ne ka salon kɔnɔ ka fan tɔrɔ ka bɔ parce que tellement ne ye kungo kɔnɔfɛn ninnu kanu parce que fɛn dɔ de don fo an ka bila an kun na k'a fɔ an dɔrɔn tɛ ala ka danfɛn ye fɛn ninnu dɔw bɛ yen mɔgɔw tɛ mɛn a bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ fana na jamana kɔnɔ. hali bi Mamadu Tarawele ni bɛ bɔ Jomantɛnɛ n'ale bɛ Sikaso mara la an y'a ye k'a fɔ Sikaso ni Sikaso mara ta k'a lajɛ a jiri de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali marabolo caman kan aw minnu kɛra jiri kanubagabaw ye ka kɛ kungo kɔnɔna kanubagabaw ye ka kungo lakana yalwa aw ka kungo lakana in kɔnɔna na aw bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔla kɔnɔ aw ka jiri baara in senfɛ aw bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔla la wa? A gɛlɛya ka bon a se ka fɔ ka ban parce que fɔlɔ yɛrɛ min ye pour que ka se ka yiri baara fɔ ji ka k'i bolo ji ko gɛlɛya bɛ yen parce que yɛrɛ ɲɛ b'a la ji min bɛ ne bolo nin ye a tɛ se ka foro yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ or que ɲɛ bɛ lemuru ninnu na normalement ni dɛsɛ tɛ lemuru ninnu bɛɛ kan ka sɔn mais i b'a sɔrɔ jiko gɛlɛya bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen o ye kelen ye bon bi sigida la ni yɔrɔ fɛngɛ ni yɛrɛ ka yɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka nin yɔrɔ to yen k'o kana tigɛ i bɛ juguya tɔgɔ sɔrɔ sigida la o ye gɛlɛyaba ye fo mɔgɔw k'a faamu k'a lɔ fɛn dɔw bɛ yen an kana o bɛɛ ban n'an y'o tiɲɛ dɔrɔn a bɛ na ni gɛlɛya ye kɔfɛ an ka kɔfɛ mɔgɔw bɛ na gɛlɛya sɔrɔ o de ye ne hakilila ye o gɛlɛya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni faamaw kɔni bɛ se ka an dɛmɛ n'o labɛnw ye vraiment bɛ diya n ye par exemple an ye yɔrɔ minnu lakana faamaw ka se k'an dɛmɛ an ka se ka papier kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ a la min bɛ se k'a to parce que hali ni ye mɔgɔw kɔnɔ yɔrɔ la cogo dɔ la sisan n'a nana ye sariya sira dɔw la a bɛ na ye k'a fɔ e mɔgɔw kɔnɔ yɔrɔ na a bɛ taa ni faamaw kɔni bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ yɔrɔ minnu labaara ka se ka olu papier ko ni fɛnko nɔgɔya an bolo vraiment o kɔni ye ne ka laɲini ka ɲɛsin n'o tɛ gɛlɛyaba don parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a m'a faamu ale t'a bila a kun na ale b'u ta lon de ɲini ale t'a bila a kun na k'a fɔ est ce que an ta ale ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ na olu t'o jateminɛ o de kama o kɔni ye gɛlɛyaba ye anw fɛ quoi jiko gɛlɛya ani parce que yiri tɛ se ka baara ni fɛnkɛ tɛ kelen baaradenko fana ka gɛlɛn baaradenko ka gɛlɛn parce que bi na denmisɛnw sɔrɔ man di baara la parce que n'i y'a jateminɛ bon caman bɛ yen hali ni ko i b'a ta baara la a b'a fɔ k'a bɛ taa damada la bon o b'a ye o wari sɔrɔ ka teli bon ni baara dun kɛra baara denmisɛn tɛ sɔrɔ baara la ni gouvernement kɔni bɛ se k'an dɛmɛ ka baarakɛ minɛnw ɲini ka d'anw ma an yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ n'a ma kɛ ni mɔgɔ caman ko ye vraiment ne ka laɲini o de ye o gɛlɛyaba de ye anw bolo yan. maa hakɛ joli de bɛ baara kɛ yan e bolo yan su ani tile? bon mɔgɔ minnu bɛ ne bolo yan permanent na a cɛ ni muso la yala e yɛrɛ ɲɛ bɛ ninnu na a bɛ taa bon minnu bɛ si yan permanent o ye musotigi mɔgɔ 2 an'u ka denbayaw ani ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu ta contrat la lon dɔ bɛ se ka mɔgɔ ta mɔgɔ 20 lon dɔ bɛ se ka mɔgɔ ta mɔgɔ 40 lon dɔ bɛ se ka mɔgɔ ta mɔgɔ 30 kɔ ka contrat baara ninnu kɛ quoi ne kɔni bɛ baara kɛ o cogo de la. sabula ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ an b'a fɔ fɛn ma Sahel jamana don tile bɛ bɔ an fɛ yan kosɛbɛ wa jiri bɛ ka tunu ka sababu kɛ jiri tigɛ kojugu ye ala ye a kɛ aw minnu kɛra jiri kanubagabaw ye ka kɛ kungo kɔnɔla kanubagabaw ye welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin kungo lakanabagaw n'o ye eaux et forêts sabula aw ka nin baara a i n'a fɔ aw ni olu bɛɛ bɛ baara kelen de la welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin kungo lakanabagaw ma n'o ye eaux et forêts ye ani kungo maa minnu bɛ k'a ɲini sanga ni wagati ka kungo k'a tiɲɛ ka yiri tigɛ kojugu i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ ye? o ye tiɲɛ n'i y'a jateminɛ an ala information dɔ kɛ a ma mɛn a yera k'a fɔ n'a bɔra Sikaso région ani Kaye fan dɔ la Sahel Mali région bɛ taa mais ne b'a dɔn Sikaso fana a donna Sikaso parce que n'i bɔra Sikaso ka don Kucala zone na ka kɛ yɛlɛ e yɛrɛ bɛ sin k'a ye vraiment yiri banna mais ne ɲɛ b'a la yan fana n'a ma farati yiri tigɛ kojugu la Sahel fana bɛ na yan parce que ne kɔni a yɛrɛ daminɛna ka ban parce que lɔgɔ tun bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na bi fɔlɔ bi lɔgɔ tɛ sɔrɔ yen o de kama ne y'a jate minɛ don nataw la a bɛ na kɛ e ye yiri min turu i ka lɔgɔ jɛnita bɛ bɔ o la est ce que n'a fɔra burusi kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ yan ka taa gasi san dugu kɔnɔ bɛ taa est ce que o ye hɛrɛ ye wa
o la n'a yɛrɛ n bɛ welekan min da mɔgɔw ye mɔgɔw ka hakili sɔrɔ ni yiri tigɛ cogo kojugu nin ye a bɛ na ni gɛlɛyaba de a gɛlɛya kɔni gɛlɛyaba yɛrɛ daminɛna ka ban n'i y'a jate minɛ sisan n'i ye Bamakɔ yɛrɛ ta ni yanni ka suma ta ka taa di mɔgɔ ma Bamakɔ taa charbon d'a ma ou bien lɔgɔ a Bamakɔ b'o kalama bon fɛn bɛ don o la n'a nana ye lɔgɔ yɛrɛ wari bɛ ka ca ni suma ta ye est ce que a bɛna laban mun na o ye kɔlɔlɔba de ye o kama ne yɛrɛ y'a jate minɛ parce que ne tɛ sariya fɛnkɛ mɔgɔ ye mais a ka kan ne fana bɛ se ka yɔrɔ min lakanda n fana bɛ jija o la k'o lakanda n b'a ɲini mɔgɔ ni mɔgɔ min sera k'a ladege hali n'a ma ala ma dugukolo nɔgɔya bɛɛ ye mais n'ala y'a nɔgɔya ye i k'a lajɛ kana bɛɛ kɛ sɛnɛ sɔrɔ ye i ka dɔ kɛ kungo lakandalen ye ka i mako ɲini parce que lon bɛna se lon na hali yiri gansan ni nafa bɛna bon hali yiridenw ta ye parce que ka d'a kan tobili tɛ se ka kɛ ni yiri tɛ ne y'o jate minɛ ne kɔni y'a jate minɛ saheli bɛ nana cogo min na ne kɔni ye nin fɛɛrɛ de tigɛ pour que n'a nana kɛ min ye an ka se ka kɛ an ka lɔgɔ jɛnita ni fɛnw sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye welekan min fana bɛ ne fɛ ka taa n'o ye osoforo ye n b'a ɲini u fɛ halisa u k'an dɛmɛ u ye n dɛmɛ ko ye komi yɔrɔ min bɛ ni yiri turunen bɛ kungo ta yen komi ala kɛ an ma se ka temps sɔrɔ ka se yen n'o tɛ osoforo ye ne bilasira ka o baara kɛ ne tɛ foyi kɛ ne olu ma ne bilasira ne bɛ se olu ma u bɛ ne bilasira ka baaraw cogo yira ne la n ye baara kɛ o cogo la min fana ye suman ta ye ni ne bɛ baara fɛn fɛn kɛ ne bɛ se dera la olu bɛ agent bila ka ne bilasira o de kama ne ka baara caman bɛ yen a bɛ ɲɛ ne bolo parce que e yɛrɛ ɲɛ bɛ yiri ninnu dɔw la ni yiri caman bɛ yan a yiri nin tɛ Mali la yan a tɛ Mali la yan mais n'i y'a ta i b'a lajɛ min bɛ ɲɛ ka yɔrɔ la fɛn bɛɛ tɛ ɲɛ yɔrɔ bɛɛ la o voilà donc o kama ne mana min lajɛ n'o bɛ ɲɛ ne ka yɔrɔ ne b'o fɛn o cogo la jala o fɛn o yiri si tɛ ne tɛ min turu foli di an ka président ma n'o ye an ka chambre président n'o ye Sibiri Sanɔgɔ ye ale kɛra sababu ye ka sababu ɲuman de se ne ma yan awa hali siri fila jabarani mɔgɔw ne b'aw fo Kɛnɛdugu n'ale ye Sikaso faaba ye an bɛ a ka yiriforo kɔnɔna na an balimamuso dɔ filɛ an bolokɔrɔ nin ye an bɛna kuma galamani tɛnku ale fana na a fana a bɛ kungo kɔnɔna a bɛ foro kɔnɔna yan a k'i da don yiri nafa min b'a la olu musolakaw minnu ye yiriw tigɛbagaw ye a bɛna welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin Mali musow ma ka sababu kɛ yiri nafa min b'a la jamana ka jɔli ani jamana ɲɛta la. N bɛna min fɔ musoɲɔgɔnw ɲɛna kungo yiritigɛra o ka sabali o ye dɔ bɔ yiritigɛra n'o tɛ yiritigɛ ni kungo yiri banna a gɛlɛya yɛrɛ fanba ye an musow ta ye sabu ni cɛ ye suma bɔ ka d'i ma ni e ma lɔgɔ sɔrɔ ka gwa kɛ a ka gɛlɛ dɛ hali n'a bɛ lɔgɔ san a dulɔ bɛ dɔ bɛ yen ni lɔgɔ san t'a yɛrɛ tɛna sɔrɔ o la don an ka dɔ bɔ yiri tigɛta ra ni dɔɔni sɔrɔ e bɛ n'o bila ka so e bɛ gwa kara kana fɔ ko ka yiri tigɛ k'a to k'a ban kungo kɔnɔ a gɛlɛya ka bon a gɛlɛya yɛrɛ fanba a bɛ se anw musow ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka se cɛlakaw ma o la an bɛ min fɔ Mali musow ye min fɔ komini musow ɲɛna an ka sabali an ka dɔ bɔ kungo yiri tigɛ ko jugu la an ye kungo lakani o nafa bɛ anw yɛrɛw kan hali ka tɛmɛ cɛw yɛrɛw kan n b'o fɔ musow ɲɛna an ka kungo dɛmɛ an kana yiri tigɛ ko juguya kɛ n tɛ a gɛlɛya bɛ yen kungo tiɲɛna kungo yiri banna ka na kɛ ayiwa kungo dɛmɛ tɛ ɲini ka kɛ kungo la tugun n'i bɔra yɔrɔ e bɛ yelen ye n'i bɔra yɔrɔ e bɛ yelen ye ayiwa fɛn dɔw bɛ yen fana o fana farala an kan mais n'an ye yiri bɛɛ tigɛ k'a ban sisan ka kungo lakoloya k'a to yen o man ɲi dɛ san bɛ na yiri kama bon fɛn caman bɛ yen yiri le bɛ kɛ sababu ye ni nɔgɔya bɛ na jamana kɔnɔ nɔgɔya bɛ na dugu kɔnɔ mais n'a fɔra ko yiri tɛ yen sisan a gɛlɛya b'ara dɛ n bɛna min fɔ mɔgɔw ye o ka sabali o ka dɔ bɔ yiri tigɛ ra k'a dɛmɛ mun olu f'o ɲɛna. Mamadu Tarawele kulu bɛ ka i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan an ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ i ka yiriforo kɔnɔna na yiriforo in a ka bon kosɛbɛ y'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan yiri min b'i bolo yan i y'i da don a nafaw la min bɛ kɛ sababu fana ka kungo lakana n'o o yiritu filɛ an kɛrɛfɛla la nin ye i y'i da don o fana na kɔrɔfɔ kuncɛ la e bɛ se ka mun de sɔrɔ bilasiralikan na ladili la ka ɲɛsin maliden cɛman ani musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli kɛ e ladege e filɛ ka baara min kɛ nin bi ni maliden 100 sarada
ni maa 50 sɔrɔla ka ni ɲɔgɔnna kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ siran fɛn min ɲɛ n'o ye Sahel kungo o kɛlɛli a bɛ nɔgɔya Mali kɔnɔna na i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ kɔrɔfɔ kuncɛ la. Bon i ni ce ni baraji bon ne bɛ sɔrɔ ka min fɔ o la yalo e yɛrɛ ɲɛ bɛ yiri ninnu na fura caman bɛ bɔ yiri ninnu na yalo e ɲɛ bɛ furaburuba min na ɲɛ ten ne yɛrɛ ni mɔgɔw balala nin yiri nin a furaburu kelen yɔrɔ dɔ la a furaburu kelen bɛ feere 200 u b'a fɔ a ma ko Samakulo n'a ka di ye ni bɔra yan n'i ye yiri in dɔ ye dugu in dɔ la i bɛ n wele k'a fɔ ye ko Mari ko n ye yiri nin an b'a wele ko Samakulo a bulu a fara a niri o ye fila de ye bon est-ce que n'a ye ninnu matarafa ka cogoya lɔ dɔgɔtɔrɔso taaba est-ce que dɔ tɛ bɔ o la donc o la yiri ninnu ne ma yiri ninnu bila ko n bɛna o feere ne ma yiri ninnu bila ko parce que ne b'a lɔ a faamuyaba bɛ na cogo cogo an yɛrɛ ka furakɛ fɛn dɔw bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan o de kama fɛn caman bɛ yen hali n'i t'a dɔn i b'a bila o de kama ne y'a bila welekan min kɔni bɛ ne fɛ yiriw ga tɛ se ka kɛ ni lɔgɔ tɛ o kɔni ye diyagoya de ye mais an ka yiri tigɛtaw woloma yiri dɔw bɛ olu nafa yiri nafanw ka bon ɲɔgɔn ye donc u k'a lajɛ o yiri sugu ninnu tigɛli u ka dɔ bɔ olu la parce que ladala yiri caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ makoba ɲa mais ni mɔgɔ min bɛ yiri tigɛ kun fɛ e tɛ se k'o dɔn voilà donc o la ni dɔ bɔra la n b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka yiri tigɛtaw n'i tɛ faamuya kɛ yiri tigɛta la hali n'i sera osoforow ma osoforow t'a ɲini k'a fɔ ko juguya de ko ye n'i sera yen u b'i bilasira n'u y'i bilasira yiri min kan ka tigɛ yiri man kan ka tigɛ u b'i bilasira n'i ye baara kɛ n'o sira ye parce que n'an ko lɔgɔ kana tigɛ o ye kuma ye ga tɛ se ka kɛ ni lɔgɔ tɛ mais fo k'an ka yiri tigɛtaw woloma n tɛ ɲɛ bɛ yiri ninnu fɛn fɛn na yan ni ne kɔ in labila sisan san kelen bɛ na tɛ yiri foyi sɔrɔ yan fura bɛ bɔ nin bɛɛ la yiri tɛ nin na yan ko fura tɛ bɔ min na ne kɔni ne bɛ min fɔ mɔgɔ n'u sera k'aw bila i b'a sɔrɔ an bɛ wari caman don fɛn ordonnance dɔw la k'a sɔrɔ an ka yiri ninnu dɔw bɛ se ka o furaw kɛ nka n'an y'a bɛɛ tigɛ sisan a bɛɛ tɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso ta ye wa olu kama n bɛ wele bila mɔgɔw ma n'u bɛ yiriw tigɛ a mana kɛ cogo cogo services bɛ dugu bɛɛ la sigida bɛɛ la min bɛ se ka mɔgɔ bilasira baara ninnu na osoforow bɛ yen hali service wɛrɛw bɛ yen mun bɛ se ka bilasira yiri ninnu na n tɛ yiri tɛ se ka ga se ka kɛ ni yiri tɛ mais fo ka gɛrɛ mɔgɔ faamuyalenw na u k'aw bilasira yiri min kan ka tigɛ yiri min kan ka tigɛ u ka ɲɛf'u ye ne b'o wele kan de bila jamana u ma hali bi n bɛ dugawu de kɛ jamana mankan ka ca jamana kɔnɔ vraiment a ka kala an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana ɲɛsuma ala ka jamana ɲɛsuma. An balima serifila filɛbaw an ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ kungo kɔnɔna de la an bɛ kungo kɔnɔ an ɲɛ bɛ jiri bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jiri tubaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Mamadu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kɛnɛdugu an b'a ale ka jiriforo kɔnɔna na jiri duntaw bɛ yen jiri marataw bɛ yen minnu bɛ kɛ sababu ye ka kungo lakana o bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ an ɲɛ b'a la furabulu b'an yɛrɛ bolo an bɛ ka an fifa ka sababu kɛ an bɛ kungo kɔnɔna na aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ nin bɛ dansiri bi jɛmukan in na min na bɛnna ka kɛɲɛ ni Eugene Stone maaw ka ɲamaya ye aw ni ce aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan.